Sabu yiri nafa, yiri b'anw dɛmɛ baara in kɔnɔ kosɛbɛ. N b'a fɛ ka o f'i ɲɛna kun dɔ la. O fɔ n tɛ ne kelen. Sabu n'i ko ko dɔnni, misaliya la, n'i y'o fini bɛ sugu la, bassin bɛ feere, t-shirt bɛ feere, jean bɛ feere, bɛɛ tɔgɔ de ko fini, mais différence bɛ yen. O bɛ yen. Fɛn kelen tɛ. Cɔ. Mɔgɔ dɔ bɛ yen, ale bɛ kunkolodimi furakɛ, dɔ yɛrɛ bɛ yen, a bɛ mɔgɔw furakɛ. Dɔ bɛ yen, o tɛ foyi dɔn k'a ladeli kɛ mɔgɔ ye k'a kɛ fɛn ye. Siga t'o la. Mais dɔ bɛ yen, o b'a bɛɛ de kɔnɔ. Mais i kɛra dɔnni fɛn fɛn dɔnbaga ye, yiri bɛ mɔgɔ dɛmɛ. Dɔnni baarakɛla bɛɛ. Sabu mɔgɔ dɔw bɛ yen, u tɛ se ka baara kɛ, baara minnu bɛ se k'a to olu bɛ u mago bɛ yɔrɔ min na o don. Mais n'i ye yiri di, yiri b'olu dɛmɛ. O de la yiri ani dɔnni caman cɛ kelen tɛ. I ye kuma yɛrɛ daminɛ fɔ, n tɛna segin yen, mais jetuguni, ale fana bɛ kungo kɔnɔ. Mais jetuguni yɛrɛ ka kan ka ye cogo jumɛn na kungo kɔnɔ, a n'a bɛ ye yɔrɔ jumɛn na? A dɔnbaga de b'o dɔn. N y'a mɛn. Jetuguni bɛ ye yiri min ka kunba, a bɛ ye o kɔrɔ de. Yiri min selen don n'a ka kunba. Wala, n'i taara o kɔrɔ, i bɛ jetuguni de ye. Nin ye dɔnbaga kuma ye. Ayiwa. Donc ale, a fɔlɔ fɔlɔ min fɔra an ɲɛna, n'an ye min dɔn, o ye ka jetuguni ɲini. N bɛ fɛn saba bɛɛ f'i ye jetuguni na. Dɔ ni dɔ tɛ kelen ye. Bi ba. A fɔlɔ ye min ye, o ye ka jetuguni ko i ka ɲɛnamaya kɔnɔ siɲɛ 3. Mɔgɔw, i ni mɔgɔ o mɔgɔ ye filan ye, u bɛɛ b'a fɔ ko n ka cɛ, ko i tɛ ka kɔrɔ dɛ. O gundo de ye nin ye. Farikolo bɛ to a nɔ la. Si bɛ taa ka farikolo. Farikolo bɛ to ɲumanya la. Bɛɛ bɛ ne ka kuma ye, i bɛ fɛn dɔn, i tɛ fɛn dɔn, wari b'i kun, wari t'i kun, bɛɛ mako bɛ kɛnɛya de la. Kojugu. Kɛnɛya yɛrɛ, i jija i ka tagama, n balimakɛ. Fɛn mana k'i kun cogo o cogo, i jija i ka kilo hakɛ dɔ tagama don Siga o t'o don, la. A b'i dɛmɛ. Mais n'i ye jetuguni ko siɲɛ 3 i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, hali n'i m'a ko tuguni, A banna. Filanan ye, n'i y'a furabulu sɔrɔ, i b'i jija, i bɛ yiri ɲini, yiri min bɛ yen ni ladɔn bɛ taa se yiri 7, a ladɔn ma yiri bɔ yiri la. Sabu n'i y'o fɔ, mɔgɔw b'o yɛlɛma k'o kɛ dɔwɛrɛ ye. Ladɔn tɛ dɔwɛrɛ ye, ni dantanfɛn dɔ nana sigi yiri kan, a bɛ bo k'a kan. Mais n'i ka kalan sera yiri min ladɔn ma, i bɛ se k'o fɔ k'o gɛlɛya maaw ye. Mais yiri kɔni ladɔn, a bɛ sɔrɔ cogoya min na, a tɛna se ka tɛmɛ ne ta in ma. Sabu kɔnɔ de bɛ na ka yiri dɔ de dun ka na sigi yiri dɔ in na, a bɛ bo. Sinon yiri bɛ, yiri dɔ bɛ ladɔn, an mago t'o yiriw la, an t'u dɔn, o yiriw bɛ jamana in kɔnɔ yan. Caman. Mais munna n'anw yɛrɛ t'a ladɔn, n'an bɛ min dɔn, an kan'o kɛ kabako ko ye? Mais yiri dɔw de ladɔn, kalan de bɛ taa bɔ a kan, o de b'i dɛmɛ. Nin ye tiɲɛ. Sabu o ye i taara kalan maa min fɛ, n'a ye yiri qualité min, yiri qualité 7 ladɔn n'a fara jetuguni kan, i k'a susu, i k'a kɛ mugu ye, i bɛ to k'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ na, i k'a ko. A sabanan, n b'a ni yiri dɔw fara ɲɔgɔn kan. O ka kan. O de ye musofin a n'ale yɛrɛ jetuguni ani sirakɔrɔ suwanɛ. N'i y'a ni ninnu fara ɲɔgɔn kan, e k'a tobi ta saba ka ɲi. Saba ka ɲi. Sabu n bɛ ko cogo dama dama f'i ye. N'i ye saba jɛ furako la, ka 7 jɛ, ka n'a 9 jɛ. Ayiwa, an ye nin kɛ saba dafa. Jetuguni, i bɛ i jija, i bɛ sana dili ɲini. Tuma bɛɛ i bɛ zɔnɲɛ dili ɲini. I bɛ jetuguni yɛrɛ faga, cɛ min di yɛrɛ ma. Ayiwa, n y'a mɛn. Jija, i bɛ ninnu yiri saba ɲini, i bɛ nin tobi, i b'a ko. Bi n'an ko an bɛ jetigiw ninnu ta ka se ta la, a bɛ na wagati dɔgɔya. N tɛ, n bɛ fɛn caman dɔn yiri na, yiri kumaba tɛ, mais a bɛ min kɛ, n'i y'a dɔn, i tɛ tulon k'a la. I b'u ye ka yiri caman fɔ, jetigiw ni bɔ ka bɔ a la. Hali sisan sisan, yɔrɔ la a bɛ n bolo. Yiri bɛ mɔgɔ de dɛmɛ baara caman na. Mɔgɔ dɔ de bɛ na, fanga foyi t'ale la ka foyi kɛ, yiri bɛ d'a ma, a bɛ tiɲɛ f'i ye. I tɛ se ka yiri ɲuman bɔ i kɔnɔ k'a di mɔgɔ ma n'a tɛ tiɲɛ f'i ye. An ye min sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw kɔ, turabu yɔrɔ dɔ la, yɔrɔ dɔ la, turabu ni yiri bɛ taga. N bɛ ka kuma f'i ye dɛ. Yɔrɔ dɔ la, ani yiri bɛ taga, mais yɔrɔ dɔ la, ale bɛ baara kɛ k'a sɔrɔ u fila si tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira. Ne bɛ se ka n sigi sisan k'a fɔ Sɛki, taa sanan kari, sanan bɛ nin kɛ, ou bien taa ngunjɛ kari, a bɛ nin kɛ. Foyi tɛ k'a la. Foyi tɛ k'a la. Mais n'i sera, ni Ala ye nin fila dɔnni nɔgɔya i ye, i ka se k'u sélectionner ɲɔgɔn na, a banna. N'i y'a maga diɲɛ jɔn jɔn na, a bɛ tiɲɛ f'i ye. An kɔni y'o kɛ, an y'o preuve sɔrɔ mɔgɔ la. N'an ma preuve sɔrɔ ko ninnu na, an tɛ sigi yan. Kosɛbɛ. O ye tiɲɛ ye. Degun ma dugu jɛ. An tɛ sigi yan. Dɔw dɔgɔnin yan, dɔw kɔrɔkɛ yan, dɔw yɛrɛ mɔden yan. Mais n'an ma tiɲɛ sɔrɔ ko ninnu na, an tɛ sigi yan dɛ. O ye tiɲɛ. An bɛ maliyɛnw fo. Sɛki fo, an ka taa. Foli diyara an ye. An bɛ lamɛnbagaw fo k'a fɔ aw ye, an bɛ Fuseni Nalabi Biba kɔrɔ, ale fana ye tiɲɛtigiw dɔ ye dɔnni bundako kan, bawo n y'a sɔrɔ kibiri dɛmada a ka hakɛ to ko n'i ye nkalon tigɛ, nkalon tigɛbaga b'a yɛrɛ kɔlɔsi a kana dɔn k'ale ye nkalon tigɛ, a bɛ tila k'a ka nkalon kɔlɔsi, a ka nkalon kana dɔn, nka tiɲɛ b'a yɛrɛ kɔlɔsi ka tila k'a fɔbaga kɔlɔsi. Ni hakilima ye nin mɛn ka nin dɔn ka nin faamu, i tɛ tiɲɛ to yen ka bala nkalon na.